Alma Joliba TV News filɛbaaw an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni sanga in na bi ye araba ye min bɛ tali kɛ utukalo tile 18 san 2021 an minnu bɛ ka lamɛn radio Joliba fana sanfɛ diɲɛ fantan ani naani an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi o ye kunnafoni sɛbɛnw kɛrɛnkɛrɛnnen ye sabu bibi tali kɛ san 1 min ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafirila utukalo tile 18 na hakili b'a la san 2020 min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale ka fanga dafirila utukalo dɔ tile 18 wala min ye kunnafoni gafew kumana a ka bi kosɛbɛ kunnafoni gafew ye caman fɔ a la min ye maaw fana ye u ka hakilila di kunnafoni gafew kɔnɔna la o sababu la an ye wele bila an balima kunnafonidila dɔw ma minnu mina an bɛna baro kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la kunnafoni gafew ye minnu fɔ bi ka lajɛ ka hakilila di a ka min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga an b'ale de kɔnɔna la kalo caman kɛra la ka ban a tɔ tɛ bɛrɛ ye min kan ka kɛ ani min man ka kɛ bilen ka se ka o ɲɛfɔ jamanadenw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ la cogo min na o la an b'aw bɛɛ fɔ an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila maa fila o de b'an bolokɔrɔ an ka kumaso kɔnɔna la yan min ye Mustafa Jawara ye ale ye kunnafoni gafe le soso o ɲɛmaaba ye Jawara i nana ka wele jaabi a diyara n ye. Merci. Min bɛ tali kɛ maa filanan o ye Badou Escobar ye ale ye kunnafoni gafe le triomphe du Mali o ɲɛmaa ye Badou Escobar i nana ka wele jaabi a diyara n ye. Ayiwa i ni ce yɛrɛ ye an bɛ se k'a fɔ ten ayiwa an filɛbaw ni an lamɛnbaw min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew olu kumana an bɛna lajɛ ka don kɔnɔna la min b'a kɔnɔ an n'an balima kunnafonidilaw an bɛ kuma ka sabu jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen don an tɛ dan miniti 30 ma nka an bɛ sɔn ka taa dɔɔni walasa aw bɛ se ka caman faamuya bi kunnafoni gafew la an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon ye an y'a ye k'a fɔ Nouvelle Horizon ale kumana a ko ko utukalo tile 18 san 2020 utukalo tile 18 san 2021 san 1 min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale ka fanga dafirila Jawara min ye Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ ko yanni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ka dafiri ko tɔgɔ fasugu bɛɛ lajɛlen fɔra a ma n'o kɛra sababu ye jamanaden caman ye jalaki bɛ a kan ni o nana kɛ sababu ye tarata donya dɔ fɛ utukalo tile 18 san 2020 ko a bɛna fɔ tasen kura o jɔra o kɔfɛ min ye finitigiw ye olu nana fanga ta an bɛ o de kɔnɔna la bi san 1 Jawara Nouvelle Horizon kɔni ko hali n'a sɔrɔla IBK taara ko nka halisa fɛn caman bɛ yen malidenw sigilen bɛ ka o kɔnɔ k'o ma se ka kɛ hakilila ye mun ye o la. Merci bien Diallo pour l'invitation. Nouvelle Horizon est mon fort, n'est-ce se ka fɛn fɔ parce que journal bɛ n'a ka ligne éditoriale do. K'a fɔ fɔlɔ k'i bɛ kuma IBK talen kɔfɛ mun kɛra i bɛ kuma ta fɔlɔ IBK tacogo yɛrɛ kan. N'i y'o lajɛ ɲininkali caman de bɛ IBK tacogo kan. Est-ce que coup de force de don wa? Est-ce que coup d'état de don wa? Est-ce que démission de don wa? Est-ce que mutinerie de don wa? Ou bien fanga kalifa de don? Ali sini malala ni mɔgɔ bɛ mun bɛ se ka a la fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ IBK ka fanga bin coup d'état de don wa labɛnna ni de y'a kɛ u bɛnn'a kan o mɔgɔ tɛ yen. N'i y'o ta o misali surun ye coup d'état in fanga bin kɔfɛ maa minnu ye a kɛ u yɛrɛ ma taa taabolo kelen kan politiki mɔgɔ minnu wulila ko IBK ka fanga binna o ko sɔrɔdasiw nan'olu ka baara tɔ laban mais n'i y'a ta k'a lajɛ gouvernement fɔlɔ min sigira welema bila olu ma olu kɛra kɛrɛfɛdenw ye fo kɔfɛ a nana ɲagami tuguni fanga binbagaw bolo n'u ye gɛrɛ kɛ o politiki mɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko mouvement du 5 juin M5 RFP o de kama hali sini ɲininkali to min bɛ yen IBK tacogo kan walima a y'a ka fanga de kalifa k'a i mabɔ wa a jɛɲɔgɔnw de y'a janfa wa walima sɔrɔdasi dɔw de wulila minɛnw b'u bolo u y'a ɲini ka yɛlɛma nati ka d'a kan u y'a ye wagati dɔ la k'a fɔ jama caman bɛ ka yɛlɛma ɲini wa IBK bɛ bin wagati min na a y'a sɔrɔ o mouvement in yɛrɛ kɔnɔna la bɛn tun tɛ yen tuguni an y'a ta k'a lajɛ a mouvement leader caman tun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛnɛ kan u tun tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ tuguni don o don u bɛ ɲɔgɔn burujaw la nka fanga ala ta de don ala b'a di maa ma a ka di maa min ye a b'a minɛ i la seconde kelen tɛ fara a minɛ don kan. An bɛ se ka sɛbɛn min fɔ a y'a jira k'a fɔ ko halisa makɔnɔni bɛ yen malidenw jigiya bɛ min kan ko halisa makɔnɔni kɔni bɛ yen o siratigɛ la baara caman bɛ yen
an bɛ transition kɔnɔna la IBK tali kalo 18 nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ ko transition kɔni bɛ k'i kɔngɔma baara caman de la k'a kɛ baara minnu ni u tɛna se a kɔrɔ kalo 18 na ko nka baara fila bɛ yen nɔ i n'a fɔ jamana lakanani ani kalataw ko ni baara bɛ yen transition kan ka min kɛ ko o fila k'u kan k'u ɲɛsin o ma ko n'o tɛ ko baara tɔ natɔ ninnu k'u tɛ se ka o kɛ Badou Escobar e hakilila ye mun ye o ko la est-ce que baara tɔ ninnu ni transition k'a b'a kɛ u bɛna se ka kɛ cɛmancɛ fanga in tɔ kɔnɔna la nouvelle horizon ka kuma la. En tout cas waati kɔrɔlen don kojugu ne hakilila transition tɔ tɛ dɔwɛrɛ kalo 6 bon n'a fɔra kalo 6 nin kɔnɔ réforme bɛɛ kan ka kɛ a ma nɔgɔn dɛ parce que don min na premier ministre taara conseil national de transition a taara olu mɔgɔw fan fɛ ka politique d'action gouvernementale n'a bɛ fɔ ma PAC n'an b'a fɔ déclaration de politique générale n'a taara ɲɛfɔli k'a don a ko ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ lakana ka na réforme politique institutionnelle ka sigi sen kan kalata sanumaw ka kɛ ni kalata sanumaw ka kɛra yuruguyurugu ka kɛlɛ ani état ka train de vie dɔ ka b'o la donc ale taara n'o taabolo de mais mun bɛ ka kɛ terrain kan n'i ye jateminɛ kɛ vraiment hali bi lakana sira kan baara bɛ yen dɛ parce que o don an ye Wataguna ta ye an ye Kadu fana ta ye ma 50 ɲɔgɔnna ma 50 kelen bɔɲɔgɔn ko ma 50 ni kelen bɔɲɔgɔn ko olu banan'o ɲina o b'a yira k'a fɔ hali bi lakana ma sabati o b'a yira k'a fɔ hali bi baaraw de kan ka kɛ parce que n'i y'a mɛn kalata bɛ kɛ o k'a sɔrɔ jamana fan 12 bɛɛ lajɛlen bɛ fanganamɔgɔw ka bolo kan an bɛ yɔrɔ min ko bi jamana fan caman de minɛnen don yala kalata bɛ se ka kɛ o yɔrɔ na cogo di parce que a bɛ fɔ ma ko référendum n'o ye jamana yɛrɛ sinsin bere ni constitution tɛ se ka taa o ko o tɛ se ka kɛ fo k'a sɔrɔ jamana fan 12 bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔdasi bolo a bɛ fanganamɔgɔw bolo a bɛ fɔ ma ko pouvoir central n'o tɛ yen dɔrɔn o référendum tɛ se ka kɛ donc n'o ma se ka ɲɛnabɔ mun ye président sigi ye mun ye député sigi ni maire sigi ye ni a kɛra o cogo la mankan bɛna bɔ a la parce que yɔrɔ mɔgɔw tɛna se ka taa voter fan bɛɛ lajɛlen na y'a dɔn organe unique de gestion ko fana fɔra premier ministre ko fo ka sigi sen kan parce que a yirala k'a fɔ ko DGE ani commission nationale électorale indépendante ani administration internationale administration territoriale ani cour constitutionnelle olu ka baaraw yɛla o kɛra baara ye o de sababu y'a to coup d'état kɛra parce que mankan kɛra kalo 3 dɔwɛrɛ bɛ na ni mankan ye député sigi kɛra cogoya min na assemblée président yɛrɛ sigira cogoya min na o de ma bɛn mɔgɔw ma o de na ni M5 RP sigili ye o de na ni mankan ye kalo 3 a wolola mun na a wolola coup d'état la donc premier ministre yɛrɛ ka fɔ la n'an tɛ fɛ coup d'état ka kɛ n'an tɛ fɛ fanga ka dafili tuguni fɛnw ka sigi sen kan Mali ka sigi bɛrɛ kan bɛrɛ min b'a to Mali tɛ yobayaba tuguni Mali tɛ lingilanga donc ne bolo transition bɛ ka taa n'o taabolo mais hali bi ne y'a ta k'a lajɛ parce que kalo 9 fɔlɔ kɛra Mokhtar Wan tun ye premier ministre ye Bandaw tun ye président de la transition o kalo 9 kɛra sika fo fɛn nana bɔ a la an yɛrɛ tun b'a sigi ni mun ye Bandaw ni Mokhtar Wan olu ɲinana ka taa Kati u tilara k'u bila résidence surveillée la bon sisan de an bɛ se k'a fɔ ko baara bɛ ka daminɛ dɔɔnin parce que n'i y'a ta k'a lajɛ premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga mɔgɔw n'u bɛ kuma fɛn fɔ a kɔni bɛ ka bouger parce que a taara Sikaso mara la nka n'i y'o fɔ k'a bɛ ka bouger Suwake Bamako y'a jira k'a fɔ ko IBK k'a mana kɛ cogo cogo IBK ka waati la ko hali n'a kɛra lakana fitinin ye o tun bɛ yen nka bi transition bɛ sira min kan ko fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔ min y'o kuma fɔ o ye Debu Sagara ye Dana Ambasagu ka kuma lasela ale de kuma la Suwake Bamako kɔnɔna la a ko n'i ye transition baara lajɛ kalo damadɔ min kɛra san ka na se sisan ma ko foyi ma kɛ sɛlikaw ko kawo de kɛra mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko ale y'o de fɔ a mana kɛ cogo cogo dɔ kɔni kɛra parce que sabu a bɛ ka jalakiba de ta ka ɲɛsin transition a bɛ ka taalen a y'a jira k'a fɔ ko cɛmancɛ la jamana cɛmancɛ lakanabaliya kisɛ kelen tɛ yen olu minnu bɛ yen bi ni olu ye milisiw ye ko transition ɲinɛnen don olu kɔ k'olu kɛ bolokɔfɛfɛnw ye foyi tɛ sar'u la wa hali Moti mara ni Segu maraw la olu minnu yɛrɛ jɔlen don ka jamana lakana i b'a sɔrɔ cɛmancɛ fanga kɛlen don ka olu kɛ bolokɔfɛfɛn ye u tɛ ka foyi tɛ ka sar'u la k'olu bolo hali i bɛ ka kun ka fisa maa minnu bɛ sen na Debu Sagara de y'o fɔ o yɛrɛ la n b'a ka kuma sɔn ji la yanni ne ka na yɛrɛ ne ye bololɔ sanfɛla lajɛ a yirala k'a fɔ ko Bankasi ni Baɲaŋara cɛ donsow bɛ yen donsow ko k'olu ka laɲini dɔ ma sabati donc u kɛlen don ka sira tigɛ o kɔni b'a yira k'a fɔ hali bi jamana fan 12 tɛ fangalamɔgɔw bolo parce que a bɛ fɔ mun ma ko
oro régalien oro il revient à l'armée l'oro régalien armée de kan ka jamana lakana mogo nu bolo fo armée de kan ko lakana ni mogo re malfata ko lakana o ba yira ka fuko problème ba de gela ba de mais fin kan fana be ango fo nyoy jamana ni mun na fanga no ba fo ko ale aknyene so awtede e nana de ko do intise e nana ki ba de glando kana fo ko nana tiene so ni tiene so riba glando jawara anya yi soir de bango kono debu sagara dana ambasabu ka kuma la sela min fo ko transition ko ni ka bara ni ko bi jabi dama ko kawode do foi ma ko ko foi de make ambe gela yare ko nala o kuma iba semente ma walma ikakila mu yala ne ka fina wala o kan o gela yin amadam ne bilaw depuis 2012 ambe gela ko dongo do iba fo ko kunu ka fsani sini otmala indicateur T ka fo ki se ka fo ko ni fanga in ka fsani ni fanga in e mun tume le décompte mortier ni mo kemesara en fait ni kerata ah olu be fanga la bi mo bidru ni ko sara o do na ngoro ala madame ne o de kama mali be yoro na bi ka fo fente ka ke amay ali troupe moralement parce que sorasu be inde ka jamana lakana ubu mindi suni clé pour que ka jamana boni gela jugu in konna la otmala nantora ka fo fente ka ke avec comme louve kele mu ke dodo on fait face merci on veut ka lagosi avec un découragement avec un jugu bu sago soro anka en réalité le Mali fait face à une guerre asymétrique dien jamana chi Afghanistan ta kera olona ou dien puissance better Afghanistan kubitu deme wala sa ou se ka boni dabolo konnala olu desera olu talen ko fe de basigi nana wa mun kele olu de fle fanga la bi o de kama Mali ka situation abela jani haklidi mun ye dialogue ko kuma fo o fene haklina doye mun se ka sigi ka fo kaka akan ka laje no soro bebe communauté mun te be flaw ni dogono walma milisi mun be ni tabolo kura mun se ka do olu koro wala sa mawu se ka tanka segin soro noya konna la ne bolo sigi ka fo de kan ga ko kan mais ka to ka fo fema ke fente ka ke amay anya yi l'indépendant konna la bi mi docteur Oumar Mariko parti Sadi Nyama ale kuna fundila wele kunu kaka fela fana bo fo ibika ka sangelen ka aye min fo ako jamana de ngal layni ko colonel Duru Mimbe keme ka jamana de ngal layni de ta otage la c'est comme si jamana don keleno ka danaya fefe da colonel Duru ka wala sa chamanje fanga ibika tale kofe jigiyaw be se ka gla to mina Omar Marko ko sangele kofe ale fana nyeti yelama bala akola o kuma mene ka kuma sonjila de ka fo M5 ni colonel Jera ka ibe ka fanga bi ni M5 mo ba do de ka kuma yo o ye ka yirila ka fo foite fanga bina avec comme fanga tara ri kono de ni bolon fait ni pouvoir ta bolon fait avec Dabri avec Baby Dasagofo sinon ka fo les 5 colonels moi je crois que depuis sous Bandao on a déclaré et décrété la dissolution du CNSP bibina ka fo comme 5 colonels ko kan o banao civil de premier ministre il a les coups de franche du président de la transition militaire mais on m'a fait ka fo ka de la ka afo ko ka tani tabolo fe ka ni premier ministre fora nyon ko depuis ni premier ministre politique civil nana depuis o ka fanga damne fo bi enclos ma fermé ka fo ko fanga tigi ye fen do jagoya kan ou bien ka fo ko colonel Duru dala jaleno alibi be ka ko ta o ta srafe ne bolo am be domina bi anga va dira ka fo nun ka kontina yere de clé shogel ni Assimi Goïta abina fo ukuma ben damnena mais sisan o bi ɲɔgɔn fɛ donc a bɛ n'a fɔ mɔgɔw de bɛ se ka kɔrɔtɔ en tout cas fɛn fila bɛ soli tɛ se ka kɛ fɛn min na o ye la lisibilité dans le travail gouvernemental premier ministre bɛ ka fɛn fɛn kɛ a dogonnen tɛ mɔgɔ si la bɛɛ bɛ se k'i ka hakilina di a kan a datugulen tɛ sɔrɔsi fanga kati kan kɔnɔna la a tɛ yen k'a fɔ k'a bɛ kɛ frappé par le sceau de la confidentialité ça il faut le reconnaître la deuxième chose qu'il faut saluer ça c'est la fin de la bureaucratie au niveau de la primature on a vu un premier ministre qui sort qui va à la rencontre de son peuple qui va écouter leurs préoccupations qui va auprès des forces armées à Djabali et dans les zones les plus reculées pour les écouter tout ça là ça donne
du Tunis et ça donne de l'espoir. Avec un digiaï. Follow la itmi sigi ba la je yire ta don akobe ga nyere mo fam fe mais ni ala akebi kam premier ministre dosro mun be bo abta jamana kono abe jamana de na me abe sorasu la me abta Sénégal ou abuka hakilina la me ne bolo anga bolo di nyoma anga o deme anga laje o mena munti mais colonel ko mbe kuma mbe ka fo colonel ko kuma yi wanta meno donc o ko normal ko kuma ima so ama ko sere ne mansi ne model ka so ma war ko rega kuma oh ale M5 kelen ma ba no ye Umar Marko Badou Escoba anya aya jira ka foko bi fanga be M5 hal na sur la adamne na M5 ni CNSP kuma be kula ko nga ko fanga bolu de bolo bi kelen no ka jama de on ka lainuta ka ke clone fin tika barakala ale mi ndume M5 konala aka fanga ma soro ama joro soro wa walma akan kuma indépendant kono ma be se ka fam cogodi Diallo fanga te colonel bolo fon flado in kera mariage de raison ni asimi no marfa bolo et shogal ko kala mega no premier ministre jama baliko donc jago o flaka baraka même be kuma kala finyana ni dungu fon damna ni tlogu gere willa ka donc dron amini katana kala banti do abdou mali politique mo kala banti Umar Marko je le comprends ça veut dire ne be to ko de faux politique mo défaut kelembula ni fangam darakilo la dron o be tu jo kerefe o bu borofla o bu jo ka ko ke chocolat ne bolo transition ye fait sénateur transition o kan ko borofra nyo ka transition deme am boni gela ko no choka no bu tu sigi voilà ye sinako mo fo ale indépendant kelen ngono ko parti politique bishegi mbey minu labenedu ka gafedlano e memorandum ka nyeshi transition ma ko ka fembe ke fo transition kalutani segi ko ka temaka parti politique ton na mu to fiana adema bala fin asma bala asma CFP UMRDA bala RDS bala ani politique ton chama majorité koromo ulude ka kuma donc lu ya yira ka fuko kalutani segi kelen kana faraka ne bulu famu côté ko na memorandum yéreke ka ci transition famoma lu tabe famu foroba bi woron kadiko amima ka tay bami ita dure mata boy jivale ba bo ngene finde bula kongo de commencer à communal faut mo ko type digital kono bara de beka video lo beka ni communique noté ne bulu u kan ku fara do kan transition ka ake chugol donc côté na fara ko ka ko gri na ko ni bien so que gri tla ka no sitama nu gri na sa transition ka ba président ka sigi amake kalata sanuma sinima sine coup d'état wéré beke pour que coup d'état wéré kana ke ne bolu be ka hakili sigi mo ko hakili fale politique mo société civile leader religieux famille fondatrice wéré ko tar kasi ka hakili jagaboke ka fin sigi 5 ans mumbato coup d'état wéré teke mumbato alni président ko kolonke absaka bo fanga na kasoro assemblée nationale parce que président naka jamaka cha assemblée auto atsaka boy donc olu ye fere olu ka tigede mais kana foko nunu be ka foko aduna kalota de segni ka respecter aduna tabora ne boloto ko nyumoy ne bi to ko de faute ma beaucoup mana ça ça veut dire yani akatien akatla ka so an kumba da bikin an kumba da bikin yana akatien ay bolo fara nyon ka transition bu ko de makana tien ne bolo de kan ni politique ton no fle Moussa Diawara ka fara nyon ko transition kalutan segi fente faraka wira labene do sa ko bina bara damnere parce que ko yimo ko kunya ake kuma dorenga na fo buka sebere do koina bolo atina transition kaloto atina gelea do ala sabu amika nyini ka bo gelea do kononga politique ma minu fle no yi politique ton no yi majorité koromo amse ka foti bon de bolo gelate do ala parce que ala e garcia do di malima mami premier ministre bi c'est un homme politique il s'est déjà opposé contre un régime, il s'est déjà aligné avec un régime. Dans ce cas, l'opposition politique là, ça ne doit pas poser problème. Oui, Mali reka garçike ka fo premier ministre Bambolo avec son contradiction, avec son qui est un garde-fou. C'est nous un mouvement mfleni. Bien pas donner nous tu sais qu'à Fragnoga. C'est des gens qui ont des idéologies différentes, qui ne se sont au moins délicat Fragnoga. Dominant et Asma, Mombe Asma président à la vie. Quand tu es premier ministre, quand a Wouli, ni mo kelon ne tombe assemblée là, qu'a faut que motion de censure Wouli. A Wouli a bini télérani fembe. Ah ni au Asma président au mo kelon fera les meñonga. Et Mumba a Chema, comme Mara ka premier ministre.
y'a tiɲɛ ani parti minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'u u ma sɔn a ma k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna de bɛ ka Mali mara ko premier ministre de don n'olu nana bi k'olu b'u fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ transition kɛlɛ bon u kɔni koɲuman don ne bolo parce que on peut pas laisser un pouvoir entre les mains d'une portion de personnes. Il faut toujours un contre-pouvoir pour que olu fana mun bɛ fanga la u k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'u k'u kɔlɔsi dɛ o tuma u kana déviation kɛ o ye ko ɲuman ye mais nin cogoya la k'a fɔ ko ninnu de bɛ se ka ko kɛ ko mɔgɔ bi kala da ko min kan ne dalen t'a la mais transition kalo 18 ninnu kɔni kɔngɔmanen de o de la ko fɛn tɛ fara a kan ni fɛn nana fara a kan donc a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya wɛrɛ n'a fɔra depuis sisan ko fɛn kana fara kalo 18 kan ça c'est un motif d'encouragement mais aussi un avertissement sans frais pour les gens de la transition. O t'a bali ko ni mɔgɔ kelen minnu sigi don la k'a fɔ ko transition ye baara ɲuman kɛ a ye dɔ fara kan tuguni o tuma la u ka kuma i kana fɔ k'a fɔ ko u ye mun fɔ k'a fɔ ko u man k'a fɔ parce que malidenw de don u n'u hakilina don u kan k'a ɲini k'a fɔ an hakilina ye transition kana tɛmɛ nin kan parce que u fana n'u ka tiɲɛ don bɛɛ n'i ka tiɲɛ don bɛɛ bɛ fili n'i kɔnɔna tiɲɛ a bɛ se ka kɛ u bɛ fɛn dɔ kalama k'a fɔ bɛn kelen don a kan minnu bɛ transition na bi an minnu ye citoyen simple ye ou bien an minnu journaliste ye an t'o kalama k'a fɔ minnu bɛ transition na bi u bɛ fɛ ka tɛmɛ kalo 18 kan ou bien u bɛ fɛ k'a ko kɛ ko wɛrɛ ye mais o t'a yira k'a fɔ olu ye mun fɔ ko tiɲɛ b'u bolo ko k'u sigalen don Choguel yɛrɛ la ko sabu a ye a ka péage la a ye baaraba minnu fɔ sisan k'a bɛ n'olu kɛ ko mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ cogo di kalo 6 tɔ kɔnɔna la élection ka kɛ jamana ka lakana gouvernance ka yɛlɛma suyɛnni ka kɛlɛ fɛn caman ka kɛlɛ ko bɛ se ka kɛ kalo 6 kɔnɔna la cogo di n'e ma taa dɔ fara transition kan donc o de y'u ka jɔyɔrɔ yɛrɛ ye u jo dɔ ka siga Choguel la parce que politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ siga ça fait le charme de politique douter ka politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka douter ɲɔgɔn na o de ye politique yɛrɛ nafa ye chaque fois il faut toujours douter de l'autre ça va permettre à l'autre de savoir qu'il y a certains qui veillent sur moi et je ne vais pas faire de déviation. K'a fɔ ko Choguel ka a ye fɛn mun fɔ k'a tɛ se ka kɛ ne bolo n'i ye nin programme d'action gouvernementale ta ani Muktar Wane ye mun yira Muktar Wane ta in n'i y'a ta k'a lajɛ page 25 a yɛrɛ ko k'a bɛ fɛn dɔ kɛ o yɛrɛ ye ne dabaliban k'a bɛ denmisɛnnin ba 25 a b'olu recruter armée la transition kɔnɔ a ye fɛn caman fɔ tout le monde savait que c'était du pipeau merci c'était de la poussière aux yeux mais n'i ye Choguel ka fɛn ta péage ta n'o de f'i ye ko lisibilité b'a la parce qu'il n'y a que 4 axes et avec un budget bien déterminé à exécuter dans un temps imparti tout ça là c'est des atouts sur lesquels il faut se fonder. Mais maintenant, à partir de ce qu'il a dit et le délai, le deadline qui a été dégagé pour chaque action prioritaire, ça, en principe, à partir de ce moment-là, qu'on peut porter un jugement de valeur. Au moment où de là, il vient à fort. Mais exemple que l'indiment, aïe, Choguel nana watimina, naïe gouvernement et reçoit. À coup de recours, mettant un programme d'action gouvernementale présenté, CNT Nyekoro. En tout cas, dɔgɔkun wɔɔrɔ ka tɛmɛ k'a ma t'o kɛ an tun b'a fɔ premier ministre i ye nin fɔ i m'a kɛ dɛ n'a taara o programme d'action gouvernementale présenté a ye minnu fɔ o fɛnɛ kɔnɔna la i bɛ politique mɔgɔw kan ka baara kɛ n'o de i ko ko i bɛ nin hakɛ in di armée ma an m'o ye i ko k'i bɛ grille unifiée des travailleurs k'i b'a kɛ k'a bɛ exécuter ko enseignants k'u tɛ frustrés an ɲɛ tɛ o kuma tigɛ l'indicateur de renouveau kɔnɔna la olu ka kunnafonidilaw bɔra ka jamanadenw ɲininka a fanba de y'a fɔ ko transition min kɛra transition kɔnɔna la ko jigiya bɛ se ka d'a kan wa hali ni transition mɔgɔw ko k'u bɛ dɔ fara transition kan k'olu jɛmɛ n'a ye mɔgɔ caman de kumana indicateur de renouveau kɔnɔ minnu y'a jira k'a fɔ ko dɔ ka fara transition kan o de y'olu fɛla ye sabu ko IBK talen san kelen k'olu kun ɲɛ b'a la IBK ka waati i n'a fɔ Amadu Faran Samake ale ye far an ka wuli politique tɔnden ale ko ko joli bɔ IBK ka waati la ko joli bɔn c'est-à-dire IBK ka waati fanga bɛna ban waati min na ko joli bɔn de jɔra donc n'an tora IBK ka waati na fo ka na se sama sɔrɔ Maliko kuma yɛrɛ tɛ fɔ o y'ale ka kuma ye mɔgɔ wɛrɛ kumana nka ale ma sɔn ka tɔgɔ fɔ indicateur de nouveau kelen kɔnɔ a ko n'i y'a ta 100 sara ko 80 kɛra transition maaw fɛ baara la jamana kɔnɔ bi Fadou Escobar ne tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ o yɔrɔ la tu sais bi na an bɛ don min na bi kuma ka gɛlɛn
d'offre à transition là au kera fond de commerce kura de malien bolo parce que on dirait que bina fo warbe ga so akula de ni mo willa ko d'offre à transition là do be dima ni mouvement do ko lutara ko do ga fra transition ata ni ondala de bourse du travail ça vaut pas le coup. Moi je crois qu'il faut juger merci arrivé à un certain moment non sur do be fra transition à te fort avec ARM mandi ni CDAO et de bena ko vraiment on a vu des résultats palpables et tangibles. Vous êtes sur une bonne dynamique, il faut prolonger. Mais dès à présent, fait quelqu'un pour deux fracains. A bébé fait ni là. Sinon deux fracains, avec mon deux fracains qu'on a là. Deux fracains comment les boulots à voir ma c'est follow. On a dondoni, on vous juger par rapport à ce qu'ils ont dit. Maintenant, à un certain niveau, on va s'arrêter pour tirer le bilan. D'accord. Babou, nous comme un indicateur du renouveau qu'on a fait la FOCO. Transition be ka barake sabu ko ibega ka wati tiena uluma nafa foyi ibega ka fangala indicateur du renouveau corona bon nous ko kuma nafa foyi ibega ka fangana o kuma nangi fo de fo amana ke chogo c'est vrai ambero mini kopi anga ni bamanci na sura su karila nyogona anga sura su be se sura chamana mais o te doreo ibeka ka ay marama fe munu sankana nuyi o de beka sura su de me ko c'est vrai transition be ka sekoke ni ko transition be ka sekoke ne ta ka de me transition fait iba donc a foko depuis que shogal nana ko be ka bouger ko be ka fangere ba do ka kalo damado ko iba do ka fo juin san voilà iba do ka fo vraiment c'est pas morose ko be ka yuguba doni atara siga somara la ayafo ani bagangena wonyo ani jega mona wonyo ani senekalo atara ofisi Niger la atara debugu na atara dogo fidu na atara dugu chamana ay mugo lama ani mugo yonyo kuma ay restauration fini do kayira ka fuka le restauration ale réservici ale c'est SNJ ke folo ale SNJ ke donc ale restauration ale kala na gona ale be saka marfat donc o bebe mugo encourager o be restauration encourager atara jabali ani restauration yonyo vraiment ay kuma fo mun kadu la ay fin laydu do tawi o be courage do la mais sanji koro wo site do jamana an saka fo mo ko initié imana baraka kanyi chogo anta fi initié ani amu assurance maladie obligatoire to na tete ya boloda akosi sur le manisi ni fin do jamana wala menake fantan ka musaka be ka fantan furake mo billa ka murti ka be feka ko nyami afi no ko ba na la ka fo ko assurance maladie obligatoire fe ñu mon bari abi attention voilà donc ne ko be seka mufu transition bara chamankela mais to ba wo ko le maçon se juge au pied du mur ni maçon ko joka bantomina ni ko tlana na ma fo tare maçon ke absaka bara voilà ne be seka kuma woro Jawara transition abika ta chogo na sens anya yi kuna fundise ko na la bi chama ya jira ka fo ko nouvelle horizon ambora ko la san olu yɛrɛ ka kuma la bi ko transition ma foyi de kɛ ma baara foyi de kɛ sabu lakanabaliya tɛ yɛrɛ an ka kuma daminɛ la ko asɔngo mɔgɔ minnu fara ma 51 yɛrɛ ko a ma daminɛ fɔlɔ fo ka taa se hali kunun kuca la an y'a ye o poste attaquera nka mɔgɔ ni ma to a la nin cogoya la an y'a ye hali Bamako yan lakanabaliya kelen tɛ ka sabati nka transition ma halisa mɔgɔ dɔw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ u ye bon parce que lakana ko in de bɛ ka mɔgɔ caman jɔ nka an y'a ye transition fana ka baara fɔlɔ yɛrɛ an y'a ye Choguel ka péage la ko min ye lakana ye o de bɛ sabati nka an y'a ye lakana ko in tiɲɛ yɛrɛ la i yɛrɛ bɔra ka Afghanistan fɔ sisan a bɛ se ka maa miiri o la. minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ transition ye olu b'u da balo ɲini na minnu bɛ transition lagosi olu b'u ka dusukun tɔɔrɔ parce que u ka na bɔnna a ko ma nɔgɔn. A bɛ dilan cogo di sisan? A bɛ dilan cogoya min na ne y'o de fɔ minnu nana k'u b'a dilan u ye sɛbɛn dɔ di k'u b'a dilan n'o ye o sɛbɛn in de bɛ ta ka baara kɛ n'a ye est-ce que sɛbɛn in kɔnɔna la u ko k'u bɛ mun kɛ est-ce que u bɛ k'a kɛ est-ce que réellement u ye mun fɔ k'a fɔ k'u bɛ n'a kɛ sur le plan sécuritaire ils ont parlé des bulles de sécurité ces bulles là la mise en place de ces bulles de sécurité ça commence quand n'a tɛ ka daminɛ a bɛ f'u ye k'a fɔ aw ye an nɛgɛn a ye mun fɔ a ye kuma fu de fɔ vous nous avez fourni que de la littérature en réalité an ɲɛ tɛ foyi la aw ka taabolo la mun bɛ aw ka sɛbɛnnɔ yira an na o wagati de an bɛ wuli kama mais k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka sa ala k'an kisi an bɛ guerre min kɔnɔna la a solution tɛ fanga bɛ mun na ni anw ye siɲɛ 100 a solution t'olu bolo ala de y'a kɛ an ka jamana garisigɛ ye an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ o ye ka bɛn ka hakilinaw jagabɔ
am se ka ta tableau ñuma mun faire pour que ka ko ban a fangate personne n'a le bâton magique pour mettre fin à cette situation parce que c'est une guerre asymétrique et on constate que la population est enrôlée parce que Ouattaguna a yirala ka fo et terroristes bena ka fo ordeni armée ordre ka en position de armée ay takaba ko di fin wono ça veut dire que quelque part population est benini nga fra et ameka mun ke ko jadi siwuni fon otmala fanga bende anga bolo di njoma anga armée demain anga fanga demain maintenant na manya o fene be fo do messi Badou Escoba mi face de seven les échos ko u sera maître ngafo Cheikh Oumar Sissoko yoro beba do ale fana ko M5 ma falen ba do e alna so labi are ka fola ko u dokera premier ministre no Shogel Maïgaye ko nga ko sigana bi ale labi transition Ibrahim Bokar Keita olu de akele nga sangelen bi ko transition olu ale fana nyete yelama bala kuma ale min beya ye kɛlɛ la M5 kɔnɔ nga n'a fana nana ni kuma fɔ les échos kɔnɔ bi a bɛ maa hakili jigin mun na Badou Escoba a bɛ maa hakili jigin mun na fanga nɔfɛ kɛlɛ don jɔyɔrɔ nɔfɛ kɛlɛ don Maliko tɛ sinon ka MK ye baara min kɛ M5 la MK yɛrɛ de ko foli bɛ ka ta ka membre fondateur ouais M5 yɛrɛ olu de ko foli bɛ ka ta ka bɔ olu yɛrɛ lettre de démission minɛ k'olu bɛ taa di bɛ kama a ka démission bon n'a nana o kuma fɔ bi a bɛ mɔgɔ miiri janya ne bɛ miiri ne ka miiri la est ce que a t'a fɛ ka kɛ premier ministre n'a m'o sɔrɔ e bɛ fɛ ka bila nin kuma ninnu foli la ne de kɔni bɔ ale bɛ yɔrɔ min ko bi a kɛra ministre ka kɔrɔ sinayasi don diɲɛ bɛɛ b'a dɔn ne bolo ale ka a ka expérience mun b'a kunna dɔnniya mun b'a la ani a bɛ Mali dɔnni mun kɛ ne bolo a kan ka fara transition kan transition ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ n'u ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye kɛlɛ kɛ olu de ye 10 points élaboré u ka 10 points u ye 10 points mun élaboré n'u tun y'a di IBK ma n'o ye mɛn dɔn ni IBK y'i ban a la u bɛ ka M5 bɛ ka baara kɛ n'o 10 points de Choguel bɛ ka baara kɛ n'o o sɛbɛnbaga ale b'o la donc n'ale nana nin kuma fɔ bi ne ka miiri la i bɛ taa sɔrɔ a ka laɲini de ma sabati ninnu ka kɛlɛ a fanba bɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ ka kɛlɛ de Mali ko kɛlɛ tɛ se donc Badou o la Mali an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ mais an tɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ne b'o de fɔ gɛlɛya tɛ se ka ban n ko ni kɔgɔ pɛrɛnna basa bɛ don a fɛ dɔw bɛ yen u sigilen don u bɛ se ka transition dɛmɛ dɛ mais u b'a to a ka tiɲɛ n'a tiɲɛ tɛ u bɛ sɔrɔ ka n'u jɔ peut-être u bɛna joliba TV kelen na an tun y'a dɔn a bɛ tiɲɛ a bolo an tun b'a dɔn a tɛ se bon yan'a ka s'o ma a y'a dɛmɛ a kana tiɲɛ ou bien mais aw b'a to a ka tiɲɛ a bɛ sɔrɔ ka tiɲɛ o man ɲi sa ne bolo an k'o dabila ten sa jamana in dɔ kɛra ten sa depuis 2012 an bɛ gɛlɛya kɔnɔ 2012 adamadenw de bɛ bɔnɛw nin na Ouattaguna ta kɛra Komaga kɛra Kolongo kɛra Sobanda kɛra Nawoje kɛra Danfagala kɛra Ouattaguna Karu dɔ kɛra ten sa ne bolo an kan k'an bolo fara ɲɔgɔn kan don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ Badou yɔrɔ dɔ bɛ yen politikimaw dɔrɔn fana tɛ dɛ an y'a ye hali jamanadenw gansanw école karamɔgɔw b'a la baarakɛla wɛrɛw b'a la ECHO yɛrɛ ka kuma la ko n'an bɛ k'an jigi da transition kan ko transition u bɛ ka u ɲɛsin gɛlɛya wɛrɛ ma école karamɔgɔw yɔrɔ olu ni IBK bɔra a la IBK taara k'a t'u bolo yen min ye école karamɔgɔw u bɛ k'o article 39 ɲini baarakɛla wɛrɛw bɛ yen hali dɔgɔtɔrɔw ani caman bɛɛ bɛ k'i ka préavis de grève bila gouvernement k'a fɔ transition ka tabali kan donc nin bɛɛ ye gɛlɛya ye a bɛ n'a fɔ bi hali ni politikimaw dɔrɔn tɛ mais maa wɛrɛw bɛ jamana kɔnɔ minnu sigilen don ko f'u ka laɲiniw ka sabati nin bɛɛ tɛ gɛlɛya wɛrɛ wa Diallo n'i y'a mɛn i ka laɲini bɛ sabati jamana de bɛ yen ni jamana tɛ yen yɔrɔ laɲini ko tɛ dɛ an bɛɛ b'an ka valise k'a ɲini u bɛ ka mun ɲini u ka sabali an bɛ transition de la jamana bɛ gɛlɛya de kɔnɔ musaka baden de bɛ ka ta k'a di sɔrɔdasiw ka kɛlɛ kɛ donc ni jamana bɛ lahala la u k'a to ni jamana basigila le lien sale c'est là en famille ni jamana basigila u ka laɲini bɛ sabati mais n'olu wulila k'a fɔ ko olu b'u ka hakɛ ɲini jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ jugu bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ est-ce que u tɛ jamana dafirili de ɲini est-ce que tu as n'a fɔra ko dɔgɔtɔrɔw ka préavis bila nin ka préavis bila nin ka préavis bila jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka kɔrɔ n'i y'a fɔ préavis bila jamana de bɛ yen dɛ an ka yɔrɔ so cercle dɔrɔn ta Buramimaw école tɛ yen école bɛɛ datugulen don ça c'est dans le sud hali ni jihadistes kan e yɛrɛ y'a fɔ ko poste dɔ attaqué la sura a ma mɛn Siyanso attaqué la san sira kan douanier kelen bɔnɛna nin ne bolo an ka miiri an ka hakili jagabɔ jamana ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ fɔlɔ don o don man kan enseignant ka école article 39 a ko ma daminɛ bi effectivement a tɛmɛna assemblée la IBK ye bolonɔ bila la a kan ka appliquer tiɲɛ don mais enseignant fana ye mun kɛ o man ɲɛ
ne bolo tun kan ka examen kɛ ka surveillance kɛ ka jamanadenw seereya ka vraiment an kɔni ye nin kɛ mais san wɛrɛ mun bɛ na don bɛ sew don ka ja sɛbɛnni tɛ n'a sera ni an ka 39 n'a ko ma ɲɛnabɔ vraiment an bɛ walan sɛbɛn mais u ye nin mun kɛ nin ye wale cɛjuguba de ye nin b'a jira k'a fɔ ko vraiment ko dɔ b'i senna parce que ni ye école karamɔgɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ an yɛrɛ ye école karamɔgɔ de ye n'i y'a ta k'a lajɛ c'est un métier où denmisɛnninw kalanni n'i y'a mɛn Nelson Mandela de fɔ ko une nation qui lit c'est une nation qui gagne ni jamana mun ka kalan tiɲɛ dɔrɔn i y'o jamana ci voilà. Jawara an filɛ gɛlɛya misɛnnin minnu kɔnɔ ni mɔgɔw ka laɲiniw transition kɔnɔna la est ce que IBK kɔfɛ halisa gɛlɛya kelen de tɛ yen wa? Oui. San kelen kɔfɛ an ye mɔgɔw ye IBK jalaki mun na a taara halisa an bɛɛ sigilen bɛ ka an ɲɛ coro ko kelen de la a bɛ senna. Kalanko gɛlɛya b'o la, kɛnɛyako gɛlɛya b'a la, lakanako gɛlɛya b'a la. Donc transition ni maa bɛ se ka point d'a ma bi walima n'i bɛ nɔti d'a ma i bɛ se ka nɔti jumɛn d'a ma kalo damadɔ kɔfɛ. Ne bolo fɛn fɛn bɛ ka kɛ a bɛ hakilina fila de bɔ. Hakilina fɔlɔ o ye fanga bin man ɲi jamana ma. Fanga mana kɛ cogo o cogo n'a y'a choisi de k'an bɛ régime démocratique de fɛ an k'a to a tigi k'a ka mandat laban. Fanga bin kɔlɔlɔ ala de b'a dan dɔn. An b'o dɔ de kɔnɔ nin o ye kelen ye. Hakilina filanan o ye ni mun kɛ cɛw tatɔ la i segintɔ cɛw b'a k'i la. IBK ka wagati hali avant IBK an y'a ye fɛn caman fɔra a fɔra Mali président dɔ ma yan k'ale de ye rebelle kuntigi ye rebelle chef ye. C'est pour vous dire que les critiques inutiles là vraiment ça jamana mun yɛrɛ bɛ dingɛ kɔnɔ a ma bɔ dingɛ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ aw bɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko y a la normalité on n'a même pas de ressources on n'a pas de l'aide extérieure on a été suspendu de toutes les institutions communautaires et internationales au wagati kɔnɔna la ne bolo revendication kow ni fɛn ye truc corporatiste il faut comme l'a dit le président de la République hier le président de la transition à la discours là il dit qu'il faut un sursaut national. Sursaut national a des tas ni sacrifice tɛ bɛɛ de bɛ sɔn ne bɛɛ degun n sɔnna Badu ka kuma ma yɔrɔ dɔ la enseignants tun k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ fɛn mun kɛra aliment de grille mun kɛra a t'anw arranger anw tun ko an bɛ désobéissance civile kɛ an bɛ nin kɛ mais jamana kama ni denmisɛnninw sɛgɛnna parce que denmisɛnninw sɛgɛnna ɲinan dɛ u ye kalan kɛ normalement u ye mun kalan Mali mɛnna ka sɔrɔ a ma ɲɔgɔn kalan kɛ denmisɛnninw ka sɛgɛn kama anw enseignants nous sommes des pédagogues an bɛ sɔn k'u ka fɛn corriger k'u ka examen résultat bɔ san wɛrɛ an b'an ka doléance da san wɛrɛ école kɔni tɛ ta n'an m'a ko ɲɛnabɔ mais denmisɛnninw ka sɛgɛn mun kɛra a y'o bɛɛ kɛ fu ye jamanadenw bɛ parents bɛ difficulté mun na k'u denw ka école sara a y'o bɛɛ kɛ fu ye ko parce que aw b'a ko article 39 aw ka article 39 ma abrogé fo a yirala de k'a fɔ réajustement de bɛna kɛ dɔw bɛ niveau dɔ la olu man ka fɛn dɔ sɔrɔ mais u bɛ se ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ mais sigikafɔ de b'o bɛɛ ɲɛfɔ mais n'aw ko k'aw t'o si kɛ an t'a fɛ yɔrɔ ka datugu ekɔliso bɛɛ ka datugu ne bolo an ka sabali dɔɔni an ka jamana in dɛmɛ a ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔna la an yɛrɛ mabɔ fanga bin ma tuguni parce que ko in bɛɛ kun ye de ye ni mun ye kalo 6 kɛ an b'a ɲini ka girigara wuli pour que o ka bin parce que fanga bin yɛrɛ kɛra an bolo plaisir c'est devenu la passion. I ka o kuma la fanga bin ko n'an man janto fanga bin bɛ kɛ Maître Cheikh Oumar Konare eko kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fanga min filan cɛmancɛ fanga min filan kunna nin kalata min n'an bɛ ka girin k'a bɛ kɛ février kalo tile 22 natɔ in ko n'an ma kalata in n'an ma labɛn ka ɲɛ ko coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ siga foyi t'a la a y'a jira k'a fɔ fana ko transition dɔ bɛ fara a kan ko maa kana siga o la yɛrɛ transition dɔ bɛ fara a kan wa IBK taalen min kɛra ale bolo IBK ma taa ale bolo IBK coup d'état yɛrɛ ma kɛ IBK la IBK ye fanga kalifa dɔw de la ka taa n'a sen fila ye. Ne ni n balimakɛ Jawara an y'o de fɔ depuis ko daminɛ an y'o de fɔ an ko ko Maître Cheikh Oumar Konare y'o de fɔ n ko n'an ye ko girin ko bɛ bɔ a la an ma sigi ni mun ye transition bɛ politique bɛ ka girin fanga transition ka ban joona président ka sigi a dɔnna ta bɔra ta ni président sigira condition dɔ olu yɛrɛ politique mɔgɔ de bɛ tila ka wuli o président kelen kama n'a bɛ fɔ opposition k'a fɔ ko président sigi cogo man ɲi u bɛna bilen k'a da président tigɛ donc ko wɛrɛ bɛ bɔ a la n ko su la ne nisɔndiyara ne y'a ye Zanbi Edgar Lungu ani Akande Achilema a ka opposant mun kɛ yan n'olu ye kunu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u bɛ baro la bon an tun bɛ fɛ Mali ka ko de an tun bɛ fɛ 2022 ka se IBK ka taa tako ɲuman président kura mun bɛ na an ka jija an ka président suganti
président mu vraiment an yɛrɛ jigi b'a kan an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ se k'a ɲɛji o de tun ka ɲi ka fanga daraki parce que politikimɔgɔw ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ kelen dɔrɔn de hali don min na bandaw minɛna ni Umaru Mariko y'a wele a ko k'ale bɛ bolola dɛ k'ale bɛ wala k'ale bɛ bolola ko jɔyɔrɔ nɔfɛ kelen de don koyi donc politikimɔgɔw tɛ kɛlɛ wɛrɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ kelen o man ɲi sa coup d'état kɛra 2012 o tun kan ka k'a ma misaliya ye o ma k'a ma misaliya dɔ wɛrɛ kɛra tuguni le 24 mai coup d'état wɛrɛ kɛra tuguni ça fait 2 coups d'état 2020 ka taa na bila 2021 o kan ka politikimɔgɔw sɔn hakili ne bolo politikimɔgɔw n'an bɛ jamana yɛrɛ la jamana ba sigilen ni coup d'état yɛrɛ k'a bɛ kɛ politikimɔgɔw b'u fara ɲɔgɔn kan fana tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ fo kalata ka kɛ olu k'u yɛrɛ ye o la o de y'a to fana u bɛ nin kɛlɛ ninnu kɛ kalata bɛna kɛ pour que kalata ka kɛ il faut que jamana ka fiɲɛ kura de ta jamana ka sira kura ta sira min b'a ta an tɛ segin an kɔ an bɛ taa ɲɛ an tɛ segin an kɔ mais olu bɛ k'a kɛ cogoya min na a laban bɛ kɛ dɔnni dɔn. donc o kɔrɔ e bɛ Cheikh Umaru Konare ka kuma sɔn ji la. dɔ bɛ se ka fara transition kan. dɔ bɛ se ka fara n'a bɛ ɲɛ cogo min na a ka ɲɛ ten hali ni san ba yirika de bɛ fara transition kan a ka fara a kan a ka ɲɛ dɔrɔn sinon a bɛ k'an bolo dɔnni dɔn kama i m'a ye mun ye Sénégalais kɔ janni Ousmane Sonko ka problème na jama wulila u ye yɔrɔ kari Ousmane Sonko kuma heyi jamana mun kɛra jamanadenw na a kɔnɔ kɛ dɛ ne ka laɲini tɔ aw ye mankan kɛ aw ye ne soutenir mais a ye dan ye mais Mali de la i bɛ politikimɔgɔw ye ka t'i den ka taa sɔrɔdasi dɔw voix a ye coup d'état kɛ mais o ye mun politikimɔgɔw ye vraiment il est temps qu'il change u ye san 30 de k'an kunna ko dimi bɛ ɲini ka moto bolilaw ko bɛ ɲini ka kari goudron bɛɛ ye dingɛ aw y'o kɛ san 30 kɔnɔ cɛ aw t'a to an ka fiɲɛ sama ten sa u ka sabali tɛ sa u ka hinɛ jamana in na tɔninw bɛ jamana in na k'o to yen donc ne bɛ hali san ba yirika de bɛ fara transition kan n b'a to transition bɛ ɲɛ fɛn fɛnɲɛnamaw bɛ sigi sen kan transition ka taa n'o ye o ye ne miirina ye dɛ o ye fana hakili la Jawara o tɛ ne hakilina yɛrɛ ne bɛ segin ka kuma kan n ye mun fɔ kɔrɔlen ni maître Cheikh Umaru n kɔrɔkɛ don a kɛra journaliste ye jɛn'a ka kɛ avocat ye n bɛ se k'a fɔ n baarakɛ ɲɔgɔn don ne fana ye nin fɔ a bɛ sɔrɔ a fana ka intérêt b'o la sinon ne bolo a wagati ma se k'a fɔ k'i b'i kanto ko transition ka prolonger sinon ale kɔni ma siga don ale ma siga transition dɔ bɛ se ka fara a kan ouais mais a bɛ sɔrɔ a ka n'a b'a la kɛ n'a ka n'a b'a la a b'a fɔ jateminɛ wagati ma se o a ko a ye sigi il y a un chronogramme pour la tenue des élections. Si on va voir le début d'exécution de ce chronogramme, s'il y a des handicaps majeurs pour la mise en œuvre de ce chronogramme-là, on sait qu'à fond, à la côtière, en tout cas, on a qu'un ouati qu'on a là, à Athénabé, autrement, élection va pousser. Élection poussée, les camarades, en bas, une transition va pousser. On est fin de dégager, on a assise nationale, Mali, on a sigi, assise nationale de la refondation, ou comment. Ni sigi ka kuma kɛr'o la ni bɛn ma kɛ an b'a fɔ an tun an bɛ assise nationale kɛ mun bɛ b'o la les décisions seront exécutoires mais à ce niveau assise mɔgɔw ma bɛn kelen yɛrɛ kan an bɛna assise bis kɛ an bɛna assise wɛrɛ wele tuguni o tuma la an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka sɔn dɔ ka fara transition kan pour que o assise min bɛ wele u ko ko dɔw ma na olu bɛ se ka fara a kan ni o si ma kɛ fɔlɔ hali kow ma daminɛ yɛrɛ voilà c'est-à-dire o yɔrɔnin na n t'i ka kuma tigɛ assise kan ka kɛ a tɔgɔ di référendum kan ka kɛ élection présidentielle législative communautaire fana kan ka kɛ jamana kan ka lakana Jawara kalo 6 kɔnɔna la n'a fɔra an ka nin bɛɛ tugu ɲɔgɔn na a bɛɛ dun n'i b'a kɛ a bɛɛ bɛ waatiw de ta a si dɔgɔmanin tɛ kalo 3 kalo 2 bɔ ni ko i b'o tigɛ ka bɔ ni kalo 6 in kɔnɔna la est-ce que o de tɛ ka Cheikh Umaru Konare pousser a ka se k'a fɔ ko dɔ ka fara transition kan. Ni si tɛ problème san dɔ la yan élection organisera dans un laps de temps de 1 mois 15 jours a fɔra ko élection tun bɛ kɛ mɔgɔw tun ma da la maintenant transition de chronogramme dégagé a ma kɛ bi dɛ a kɛra depuis Mokhtar Wane ka temps premier ministre mun nana a taara CNT ɲɛkɔrɔ a ko je maintiens le même chronogramme des élections et des réformes qui seront engagées dans ce cas an ka to fɛn dɔ k'o bali fɔlɔ ni fɛn dɔ y'o bali n'o de f'i ye n ko ka dɔ fara transition kan mɔgɔ t'a fɔ dunu tɛ ta bala tɛ ta k'a fɔ ala yɛrɛ de b'a kɛ wa mɔgɔw yɛrɛ de hakilina b'a ye a sera wagati dɔ la Mali la mɔgɔw tun wulila yan ko a tɛ se ka troisième mandat kɛ mun y'o kɛ parce que il avait bien préparé sa sortie a ye échangeur multiple kɛ a ye pont dilan a ye fɛnw kɛ fo mɔgɔw tun bɛ k'a fɔ ko n'ATT ma troisième mandat kɛ ko ATT ka mɔgɔ choisi mun b'a remplacer o wagati de kɔnɔna la dɔrɔn kalo 4 jɛn'a ka fanga ka ban coup d'état kɛra. Voilà, c'est pour vous dire que si les choses marchent là ou bien si les choses sont bloquées
vraiment l'appréhension générale va faire en sorte que s'il y a lieu de faire une prolongation, la prolongation va venir. S'il y a lieu de ne pas prolonger et de limiter à 6 mois.